Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka ladaw tulo kan o de ye k'a fɔ ko bingannikɛwale banbali sirilen don Gawokaw la ka d'a kan bingannikɛla dɔw taara bin bitigitigi dɔ kan Gawo dugu yɛrɛ kɔnɔna na samedi tɛmɛnlen ni ka bɔnna a nin na tarata maaw y'a seereya k'a fɔ ko bingannikɛla dɔw taara ni sotelema mobili fila ye Gawo kɔnɔna na yen nɔ wa nin dɔgɔkun daminɛ in na a yirala k'a fɔ ko Gawo ni Djebok cɛla la bingannikɛla 3 minɛra ni maramafɛnw ni bolimafɛn Gawo yɛrɛ 4e quartier kɔnɔna na u taara bɔ so dɔ kan o so lanbanbali a tun falen don maramafɛn de la ye ni bingannikɛwale banbali ninnu u ka fɔla ko cayali tɛ kun wɛrɛ ye ko barisa ko maramafɛn de bɛ Gawo ka kelen-kelenna bɛɛ bolo ayiwa an balimaw o tɛmɛnlen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka ladaw tulo kan o de ye k'a fɔ ko directeur des écoles militaires ye communiqué kɛ a ko communiqué bɛ Prytanée concours de kan o communiqué kɔnɔna na a b'a jira k'a fɔ ko denmisɛnnin o denmisɛnnin cɛ fara muso kan min si bɛ san 13 la k'olu de bɛ se ka concours in kɛ ayiwa ko concours in yɛrɛ k'a bolo dalen don ni août kalo tile 2 ko wa dossier déposeli bɛ daminɛ ni juillet kalo tile 12 ni ka kuncɛ juillet kalo tile 19 ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka ladaw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la